بالله من الشيطان الرجيم واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لك أن بسواب لك دانغوك لك أن بلو أسلام يجنك لك أن فاتو من يذاتك أن بين على فحكامك ملبك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أبي تغير على فأكان شيطان التورم على كدنا باكا فرلك رفن. واذكروا الله في أيام معدودات. واذكروا الله أكا الله تعالى كسما في أيام دون معدودات دمن جت الدنيا. نوي منا سيدوم أيام منا سيدوم ولو كيري دي نيفوتو فلاني بارا منغانا كي منا سيلا على بك كو نيفو يعني كو ني بوكرا عرفه ما يمبebe هيجي دي كونغا سمولو دم فدا مناسا هيجي كالو دي بدامله hiji kalo sabay añu foya don wodi seljini kalo franjala kalo ni silba kalo ab fulu dema ko ashhurul hajj ko hiji kalo wana hiji barawla abara la baba noye الوقوف بعرفات كجو عرفة كنكا ونمو جينا كبو عرفة بنا كنا على كسمة مزدلفة على كما كنت كوكا على كسمة ينكا چايا كم كبو فو كسمة چكبنا والموكا على كسمة كتمو فويرا كسمة نكا او باجي من دارو كسا صفا من دارو كا وكما فنا ولاني على كسمة كليني أسلامه على كسمة كبودة ولا ذكر الله أكبر على كسمة كبودة لما يدعى على كسمنا أسلامه يبار لا يدعى على كرا يرو دفو أي حديث ينفو يشي تشاما دونو على كرا بوتو تامس رافع بمغان سراكا فاشناكي كدوتي أكو سبق المفردون كمفردون كو يكونيك بما توقدان ko ala kirama sallallahu alaihi wasallam ko mufarriduna de may ta do mufarriduna re mi jango mo gowde do wabu do ko mufarriduna o joni
وعلى كراكو صلى الله عليه وسلم الذاكرون الله كثيرا والذاكرات كم ما من على كسمة كشايا جلا نمسولا ما من على كسمة كشا على كسمة شايا لي دسكونا نينا ويلي منيا تمشي جون جون دوي كذاك عليه مؤمن موتني أي الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ومؤمنوا يمغوي ما من الله تعالى كسمة قياما وجولي وتوسيكا وقعودا وسيلي على كسمة وعلى جنوبهم هل دلتو وكروكا هذا ما دي بني لا على سبب نيونجي ni jonde sigimbe ni siginde idabe awa ni saba adama de be munumunu ni saba ni yonche aka gele adama de ka chugo ya soro miene mala kate ni saba dola kelina odato omaron ba fo ki mana bana ba to kame siga jon siga sigin siga da akwa yo foka to chugo mi kwa kan yo chugo de la koroy ni chugo ra babulu minta ni saba shi opma ya to chugo la koroy kuma koroy ni chugo saba kofe chugo wera suraka ko adama de ni mai bi seka qiyaman adama de tamato bula ajole bula koroy bi seka wa qu'udan isigili wa ala junubihim kum mu'minu bi ala kusman la ala imbela amma ala kusmat doya donc ala kusmat doya aduskuna annena ahaklita ala kula kachaya ata ala kufo kachaya annena وبيل من يلافو تمشيجرا أبي بل أبي منافق يرد كفو كذاك على منافق كفو كما بنا أقول ولا يذكرون الله إلا قليلا ومنافق ويرد على كسمة كوينغ بردته وفمني على با أفو أمانا أفو يرو يرابا فكوكا چايا ni afitini tinafanyie parce que munafiku ya afitini nge omubalika ke munafiku wa ala kusma di ala kusma ale chayali di kai ato ala kusmani ka ke idala gwese ya ayyuhal awmun liman yara ay Allah ta'ala kusmanina minga cha aka ala saniya foka subhanallahi foka alai sogoma ni wula bana obe tasbihu sharafu jira ala kusma furuba fo tasbihu bo kono yo atlaka tasbihu ta atoma kerengerema ko aka subhanallahi foka alai sogoma ni wula bana we ay ala kusma do kerengere katlaka wati do kerengere wati be dama kaka ala kusmana quraydi babsiga ala kusma wati be nga bukratan wa asila ay ufla tomo wati wula sogoma ani wula awa ala kusma fana cela ay tasbihu tomo tasbihu fana ka joro kabbu ala kusma wula no e kasba subhanallahi fochai hiji bara kunje to de fleni hiji bara be kunje ni bara laba munu re de minaski kofe ni bara wore mami mbolo hiji la fo ya fono ya suro mami nga tawaful ifada make abtuke bana nate minaski mama siraka tawafuke يوم الحج الأكبر يوم النحر la yafa do no e celibat do ni mami siraka ka hiji tawafu ke udo bana ne jigina ka bo mina bara wore fuite e bolo hiji la nimbe eni ika dugu chesa we anga avion wuli kuma masifolo anga voyage do masifolo walma mobli metana o ta do masifolo bani tato sirasa bara laba mini bito ko we tawaful wada ka bedda tawafu o kiri ni tawafu ton mun kiri te kele loye ka bedda tawafu ala kira ko ni ma min tara ma sallallahu alaihi wasallam hijra ki ka ko kunje ni
alkabai iboto maga kika kunjani alkabai fode mako kambe da tawafu nga ale kebalia ni nale keli balla ma min balla kella dila tugo bala o te fenchen ka hiji ate wobla hiji la nga wajibi do hiji konna wajibi do ni tara hiji ika tawafu ke tawafu loda nga umra la don ba chama make wajibi umra la ngo ko akanunedu umra la ko akanunedu nga hiji la wajibi do nga wajibi fanate wajibi min toli babi hiji chin alors ni sekera hiji ko nyefoli ma o kuma ba da bana ko do be wajibi do hiji la nga atoli ati hiji chin nga ko do be o duwe far hiji farda hiji la wajibi bledo na make ima abuko mi ma hiji o misali awla bele bele do hiji abuko mi ma jo arafa ami woni arafa fori ko aban fo hiji wore dla chugo fuitala odeato arafa do hiji re labe be jamana saudiya jamana min bulu be fele beke wala sa ma beka siga arafa kenesro hali banayi mamunun soro hiji sive buta ambulance la kana nu ya arafa wala sa ka hiji kana ci Allah foraki kelebe fo dugu dana be siga kar kelen wuli ma kelingama karum be ma biolo vlantaka ka wuli ikilintali kama wala sai ka saka arafa so kon uboke do fama kuma bida uboke o kon nundu ni do ma faro kay aka gele do ka bwal no ka magodo hijide unka barola ko wara munum be saudiya ko la o saudiya re kono ko wi ngami hijide nganko hijide kadde kun soro ka bo saudiya re fa o manja ma foka tsika kede nga manja e toro fion fe banga yidon soro o famba be an reka ngana mudi no e an agence uni an hiji ko yera bolo an reka ngana na nga ko kechugo juya o de toro banga mo so ala kan lafia ka bo bana ko mina sigi hiji bara kunjelon imma min tara tawafu ke hiji do no e seliba do abe wajibi kai ka sigi kana mina kana mina sigi dam o mina sigi ye kile sabade kile saba wal mafla da qur'an bina afla be fossa ko aka ala kusma duna domunun jate donedo koroye kile damado de do atle damado fana donedo kile damado jumeido seliba duguje no ye seliba kalo kile tan kilena anat li tan flana anat li tan sabana ode mina sigi dum od le saba hijide bode sigi mina wal matlifla otle fla sigi anot le saba sigi bara min bola ode fana yala kusmai onga o mina sigi de yela mana ambulo bi ka ke baroyi o yela ma o ke mali politique kuma o yelema o ke comme na fo anzera su o e awga hiji sai on ta sa mo disgerati mi on yene sero ko bi tiya ka tafe ale disgerati farata ka bo awon yeti mina o ye ga o man bi disgerati mina o ye mina ko disgerati mina o fana balasa ko bo lu bora ko sayna o panala kan kishikantanga ala kan kisu toroma o yaro wati bi chen ka tafe am daranda ngek mo alhamdulillah ya soro ada padi ma chen ko mo dutai wati ala kan kisiganda wana mina ala batu yoro do ya soro hiji barat to min be sina wa ala kusmai kana kuma info ka siga ka fa ala kusma joro ka bude ala kusma joro ka bun jon ka nyina mayala bato bebi sisi ala kusma de koka wala saka ke bato hal seli ka seli ka adaraja boya ala yoro ni khushu de na khushu boya na azkaru chara ikanga min fo rukula yofo ikanga min fo sujudu yofo
ye kalan ke ala ye qur'ana kala ye fatiha kala ye kala jangala ona yono ni ka kala chara min dai ko harfu ake baraji soro o qur'ana kala fana bi bla ala kusma bunda de ko mana ko ay ala kusma don jati donewna واذكروا الله في أيام معدودات أكال كسمة دون دومن جت دونيدو ويدوج موي من أسيج دون سبعين نو يسلبا قفت لسبع سلبا دوجة نو يسلبا كلوت لتان كلناي سلبا كلوت لتاناي أتلتان كلنا أنا أتلتان فلنا أنيت لتان سبنا أبفو دون سبعين ما كو أيام التشريق أيام التشريق وهي أدون توي دون بعد كوك ما ينفع كرويد ما كوك سوغو منو فارا كوك سوغو منو ديجا دون بعد كما دامي كتاودي كلي سباي من كي وسيفه سوغو منو تورو بولي oni sante kelen eret na suwe rey nyana jango ko wati soro ko be bruskon na tabiya de la jama fana man chanka so akema ko ko ka sugo jaw franje kono usabati be buka ala kusma ke nu sira ka mindu sugola bo dwana nu masiga mindu bo jaka tana yubulo katu yera na fana doye o ma fo ala wallahu ta'ala a'lam na don nu woni to min bala o yini na ma to in korosa ni don ba do ko kuma yola le saba katu sel bala kwa ka ala kusma o le saba yon فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه كوني ما من كرتورك من أسيك كسرك دانت لفلما إيه كل جرمتي كوي ومن تأخر فلا إثم عليه كوني ميرا يا خروك السبلي كتلي سبنا كفراكا وجرمتو فنكا ما كنجرا نجمي لمن اتقى ما مزرنا علي ما من تاتي كافو مغو تعالى أن ينينا نبالي بيكا كاين إسرنا علي نغا تشير لا إسراكا دانت لفلا ديما مينا كجرمتيكا نمين زبالا كدفت لسبلا جرمتوتيكا ومناس إن فانا بارا دوبي كفر على كسما كانوا يجي بارا دو يكير بلفلي وي بلفلي مناس كي أدون فلو فلانا وسبانا لسه باين بلا بتاع بلفلي نamba فما كو شيطان كيرو أدون بنو دي رمي الجمرات تا جمرة كيروني كجمرات لا وبكي مناس كي تلي فلو ni kirungo folo ke ta magani sika continue kata magani tika tof no masika ke bi sey yani ijati gila mina de ijati gila bi sey kana o dugu je kuma bita bela filla bit le sawa mi gat le sawa bela bita bela filla oni ma mi ni kera faman ta'ajjala mughawla ni korotora idana tliflama pada ibtika bela fili tliflana dodron ki kunda maganga o yeta baran wali no asori ka tawafu kungera abana ni ka tawafu kumake pone bita tawafu ke o ni tawafu ere ya kharufana daka don boy sono wa ke tawafu ya kharilla wati fera ala o pana koni mamin korotora faman ta'ajjala fi yawmayni مما من كرتورا كيفلا فلا إثم عليه كجر متوتك ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى كوني ما من فنسرا كسبلي كأسمايا كتوي كتلي سبنا دفع بو أنسكي لسيزا أنفهم فما دليكتا هيجي أمشينا إيه يكون وتلي سبنا دفع وده بيجي مما تاو ده بيجي كون فم تلي سبنا ولا مفلا كون عاد دفع شغلي نكوني واني نكوني هجرا ne kon binda dafa na la sona o man iba tsikata folo ye femi ye mina ina don ka fala ni boday mlay kumbala mina kon bial ya dant le kelima kadi mo bal hal ya danga tadura nga segi akadi mo kadaka ni ma mina kufa mina de ma tara hijila o pedi ta fara nyonga mina
mina siginde maa o maa hijira o san a bɛɛ sigira mina ye o de y'a to misaha fɛn o fɛn kun labɛnna k'o ye mina ye dɔ farala bɛɛ kan yɔrɔ yɛrɛ bɛ ɲini ka don ɲɔgɔn na yɔrɔ mina Arafa Muzdalifa u bɛɛ yɛrɛ bɛ ɲini ka don ɲɔgɔn kɔnɔ ka d'a kan u woyoyora ka don ɲɔgɔn na jama cayara fɔlɔ a bɛɛ de b'a dama yɔrɔ la kɛnɛ furanjɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ nka furanjɛ ninnu bɛ ɲini ka ban ale a ɲɛgɛn ko ka gɛlɛn a fɔra ka maa miliyɔn fila k'i bɛna olu bɛɛ kɛnɛ kelen ka u siyɔrɔ ko n'u ka ɲɛgɛn ko n'u ka dumuni ko a ko ka gɛlɛn mina sigi tile 2 n'a 3 o de ka gɛlɛn ka tɛmɛ hiji baara caman kan ka gɛlɛn hiji mɔgɔ bɛ se k'a fɔ a ka gɛlɛn n'a yɔrɔ bɛɛ ye ka d'a kan ni Muzdalifa ka gɛlɛn nka ale ye waati kunkurunin ye ale ye su kelen yɛrɛ bɛɛ tɛ parce que e bɛ se kuma o y'a sɔrɔ dɔ kɛra su la i bɛ bɔ yen kuma min na fana i bɛ soli ka bɔ mina Muzdalifa i bɛ heure damadɔ dama de kɛ yen nka mina ta in sa dɛ o ye baara ye dɛ a fɔra dutigi maa 200 300 olu bila tanda kelen kɔrɔ bɛɛ ni i dayɔrɔnin don an bɛɛ ɲɛ wa an bɛ ɲɔgɔn ɲɛ na sigi mɛ min b'a a gɛlɛya ka fara o fana kan o b'a sɔrɔ maa caman an delilen don fini don cogo minnu na fana i b'a sɔrɔ o tɛ sen na i b'a sɔrɔ namu de bɛ mɔgɔw la an ka fanfɛ mɔgɔ kɔni tafe kɔni an ka yan fanfɛ mɔgɔ cɛ tɛ se k'o faamu cɛ tɛ tafe faamu an fɛ yan wala o b'a sɔrɔ tafe de bɛ mɔgɔw la tafe ni birifini o b'a sɔrɔ mɔgɔw caman bɛ yen dɔw yɛrɛ kɔni diɲɛna ni kanagolonbɔ ye parce que u tɛna se ka fini matarafa u yɛrɛ la yɔrɔ kanagolonbɔ kɔni o kungo ka nɔgɔn nka degun bɛ min na sa o ye tafe ko in de ye cɛ ka tafe siri o de bɛ maliyɛn tɔɔrɔ kosɛbɛ kaba ala k'an da an da si dɔn n'o tɛ jamana dɔw mɔgɔw olu deli bɛ tafe yɛrɛ bolo la makan ye k'u ma namu ta u ka dugu laada don u bɛ tafe siri la kabini namu ma ta o tafe fana fulo ye o ye tafe kalalenw de fana ye an caman bɛ tafe ye mɔgɔw la yari dɔw bɛ girin k'a fɔ k'u bɛ tafe ko in ladege yan an ka ko ninnu jateminɛ dɛ bɛ Indonésie ka ninnu ni fɛn ninnu dɔw ye tafe min b'u la tafe in dugumana de kalalen don tafe in bɛ komi n'a fɔ a jipulama de don nka n'i y'a walangalen ye tan dɔrɔn a bɛ k'i ɲɛ kɔrɔ tafe ye nka a dugumana kalan bɛ a yan fana kalan bɛ o kumana a tɔ ye sa k'a tafe siri dɔrɔn ka tafe siri cogo fara a kan dɔrɔn a banna donc ne y'a ye a tigi la a kɛlen don ka tafe suraya ta nka ani kulusi bɛɛ ye kelen ani fini min ka surun yan kosɛbɛ kosɛbɛ o ye mugu fiyɛ de ye ani mugu fiyɛ de ka surun nka ni i m'o faamu n'a b'i ɲɛna k'o ye tafe gansan ye ten ka fini sirila ten o de namu dun y'o de ye namu yɔrɔ si tɛ kala namu ko anw kelen tɛ a ka gɛlɛn dugu o dugu n'o ma deli tafe siri la namu b'a bɛɛ tɔɔrɔ fo ka se a dan na o de y'a to dɔw bɛ yen mɔgɔw bɛ ka solution bɛɛ ɲini a la bi dɔw bɛ pɛnkiliw kɛ u ta la dɔw bɛ bouton k'a la n'a fɔra k'a kana kala nka dɔw ye bouton yɛrɛ k'a la fo ka taa kɛ komi a kala la i b'o fana ye mɔgɔw la ye o ye bouton fini kada bouton in ɲɔgɔn na min bɛ pige fini na ka sɔrɔ a ma kala u ye machine kɛ k'a kɛ fini na ka sɔrɔ a ma kala dɔw b'o de ca o kɛ a tafe in na k'a kɛ nin fana ka fan bɛɛ kɛ bouton ye pour que a ka se k'u sutura na mɔgɔw a bɛ ɲɔgɔn kan o de b'a la o b'a la minasigi la ye fo a ka taa kiruni fɔlɔ kɛ a bɛ si n'o ye a bɛ taa minasigi su fɔlɔ kɛ n'o ye y'a dɔn sisan mina ta ye kabi sufɛla ye a bɛ taa su kɛ n'o ye ka tile n'o ye pour que a k'o bila fo a ka taa arafa a bɛ tile n'a ye arafa a bɛna taa kiruni de kɛ kiruni fɔlɔ de kɔfɛ sa i bɛ se ka ni maa min continuer i bɛ se ka t'i ka baara tɔ dafa ka fini kalalen don ka sɔrɔ ka segin ka na minasigi kɛ tɔ kɛ ni fini kalalen i kɔni y'a kɛ ten o de lafiya ka bon o b'a to kabini seliba don tafe ko in bɛ dabila taa baara minnu kan ka kɛ walasa i ka se ka tafe in bila i bɛ t'o baaraw kɛ n'i y'o baaraw kɛ
k'i kunti i bɛ fini ɲini ka don ka sɔrɔ ka segin ka na Mina nka kana si Magan dugu kɔnɔ o don dɛ i bɛ segin ka na de hali ni su bɛ ko i la sira fɛ i bɛ na Mina sigi de daminɛ o Mina sigi baara minnu bɛ yen bɛlɛfili y'a dɔ ye dugu jɛ o jɛ a bɛ t'o kɛ ni maa min dɛsɛ bɛ maa bɛ se ka taa fili a nɔ na nka n'i ma dɛsɛ an ka maa caman b'a kɛ lafiya kama ten dɔrɔn an ka bɛlɛ minɛ a fɛ an ka bɛlɛ o t'a cogoya ye dɛ mɔgɔw b'o fana kɛ sisan a ye ɲama sen d'aw kɔrɔ an ka bɛlɛ minɛ a fɛ i sɛnsɛn i ka t'i ka bɛlɛ fili bato de don ko janba tɛ adamaden k'i sɛnsɛn hiji baara fɛn o fɛn ni e yɛrɛ bɛ se k'a kɛ i yɛrɛ ye o tɛ hiji baara dɔrɔn ye bato caman bɛ yen n'i yɛrɛ bɛ se k'a kɛ i yɛrɛ ye fardu ayini kɔni na e yɛrɛ bɛ se ka fɛn min kɛ i yɛrɛ ye maa ka se k'a ta ka bɔ i kan bato caman bɛ yen maa si se k'a ta ka bɔ i kan fo e yɛrɛ de k'a kɛ nka n'i ye mɔgɔ ye k'a kɛ i nɔ na o b'a sɔrɔ i dɛsɛra maa min n'a tɛ se ka taa bɛlɛfiliyɔrɔ la masafa in a tɛ se ka masafa in taama bon bolifɛnko dun t'ale sira kan bolifɛnko tɛ se ka k'ale sira kan solution foyi tɛ yen mana ale ta bɛ se ka maa bɛ se ka taa fili a tɔgɔ la nka ka gɛlɛn i de ka dɛsɛ ka taa ka bɛlɛ fili maa caman kɔni dɔw yɛrɛ bɛ yaala dɔrɔn ka mɔgɔw ta minɛ ka fara ɲɔgɔn kan janko san min na kasara kɛra o san maa caman murutira bɛlɛ fili ma dɛ a dugujɛ maa si ko a tɛ taa a gɛlɛyara ala ka bɔda ka ɲi wala ko a ye ala ko suma k'a caya don na don minnu jate dɔɔnin don ni maa min kɔrɔtɔra ka dan tile fila ma don ye don saba de ye tile saba ko ni maa min danna fila ma fala isma alay n'i y'a kɛ saba ye fala isma alay liman ittaqa n'i siranna ala ɲɛ n'i sera ka dan tile fila la o ka ɲi n'i yɛrɛ ye saba kɛ o ka ɲi kɔrɔ ye ala y'a ko kɔnɔ fɛrɛ ka bɔda kɛ mɔgɔw ye a la nka bi kɔni faman ta'ajjala mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko jama 99% b'o de kɛ maa o maa ye bi ka bɛ taa hiji la maa min bɛ Mina sigi tile sabanan don kɛ Mina o ka dɔgɔn dɛ ne m'a fɔ n k'a tɛ kɛ nka a mɔgɔ ka dɔgɔn dɛ a tɛ Saudiya hukuma yɛrɛ ka programme kɔnɔ bilen a tɛ gouvernement yɛrɛ ka programme kɔnɔ gouvernement yɛrɛ kɛlen don ka labɛn bɛɛ kɛ k'a ban ka bɛn tile fila in o de jate la olu yɛrɛ kɔni bolo tile fila in na hiji ko kuma banna pewu nka kuranɛ ye min fɔ o filɛ nin ye n'o ye n'a ka di i bɛ sabanan kɛ o ni maa min ni k'i bɛ to yen o t'i gɛn fana dɛ i bɛ se ka to yen tuma dɔ a b'a sɔrɔ i ni mɔgɔ tɛ yen bilen dɛ walima kow bɛ gɛlɛya i kelen bolo yen nka n'a ka di i ye n'i ko ne bɛ to yen i bɛ to yen maa si t'i gɛn واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون واتقوا الله أكسر عليه واعلموا أكادوا أنكم كافوا أو إليه كتا على يرو تحشرون دون أبنا فرنيونغا على يرو كما أفلك فرنيونغا عرفا كنكا ينشكمنا إكما أفلك فرنيونغا من سيلا ينشكمنا إكما أفلك فرنيونغا هيجلا ينشكمنا ودعتو دنبا دوبي هيجي تغويلي كو القيامة فتيني daka islamaya fara ɲɔgɔngaw la ale ɲɔgɔnna foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ silamɛw tɛ fara ɲɔgɔn kan foyi boloda diɲɛ kɔnɔ min n'a fara ɲɔgɔn kan jama ka ca a mɔgɔw bɔyɔrɔ tɛ kelen ye n'a bɛ alikiyama jɔ don misaliya komi n'a fɔ hiji o tɛ yen hiji b'a sɔrɔ diɲɛ jamana bɛɛ silamɛ bɛ jamana o jamana na a bɛ mɔgɔ dɔ bɛ yen silamɛ bɛ diɲɛ jamana o jamana o jamana barikama dun ka dɔn diɲɛ kɔnɔ ko silamɛ tɛ yen k'a fɔ nin jamana in filɛ silamɛ foyi t'a kɔnɔ o ka gɛlɛn dɛ o ka gɛlɛn dɛ diɲɛ kɔnɔ bi n t'a fɔ k'a jamana tɛ yen nka a man ca dɛ fana o siya bɛɛ kɛ bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen komi ala yɛrɛ y'a fɔ cogo min na min kulli fajjin amiq mɔɔw n'an bɛ ka bɔ wo bɛɛ kɔnɔ yɔrɔ jan bɛɛ la bana ala tilala o kuma na dɔrɔn a ye mɔgɔw hakili jigin alikiyama kɛnɛ kan na yawmal hashr n'o ye fara ɲɔgɔn kan belebele dɔ ye fara ɲɔgɔn kan fitinin alikiyama misaliya o ye hiji kɛnɛ kan na ye a belebele ala sɔrɔla k'o kuma tugu o la ko wattaqullah
أكسر علي واعلموا أكاد أنكم إليه تحشرون كافوكو أو ببنا كفو نونغا دو دولا كتا علما أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير كو أمانك يرو يرو أدما دي منا ساوو كنو إكا سيامانك دو فوفا إبه كونتينا بدو دولا أينما تكونوا أمانك يرو يرو يأتي بكم الله جميعا على بناني أبدي كنا كليغان والقيامة كنا كناي أو إكنا سكاكا فوكو على بسيكوكي على سرلاكو كمدتكو إن الله إكادو على كل شيء قدير سبع عليك فبك على من وابنا بفر نيونغا كنا كليغا مumbo bali kasoro sebo o alaika febbeke li sebe alay ko mana aisra alanye aka don ko abna fara nyonga alanye koro dodo la o di alqiyama kene kanay o aka sran o duni o koroy kuma imbe koryali de ke kata nin kene in fara nyonga kanga ke tashi blay awi mimba o hakili jigi alqiyama jodo fara nyonga la kuma di koroy kuma imbe koryali de ke kata uma hakili mayoro ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ومن الناس من كم غضب مغولا يعجبك قوله أتيك كما بإيه محمد كبكويا في الحياة الدنيا جلت كينا ما يلا مدوا كما دو بينو كمانا نو كمانا يبين يغاو قسلا ما يلا عليك ما ينشي على كرير دي صلى الله عليه وسلم أقوم غدو بنا بما يفعل بنا وكلمن يا فوئيه بنا شيريا ويري وكو غدو بي لوكا كما بي كبكويا نينجينغو نويا ناك مانا يا دو منافقو فرادما نوك مانا إيه ربي سيغا إكانغا نيالا ebe ku bisigini mi bisigawla ruwira ka suratul munafiqun alayka kibaru fa in yaqulu tasma' liqawlihim wa halu mazharu ilani wa idha ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim ko munafiqu mugawdedo ni uye chugo ube ala ko farida wera ka chugo mina ube ala ko brifini biru wera ka chugo mina ni uye chugo bi kabako ya jangoni malaka fo mamun ga kala am go wera ka nyemo banu ya Abdullah ibn Ubay ibn Salul ko mami ngundo che dafale ngundo ay resebe afar kulula ayakuba yambe addan chugo che kai aisha aslama ya parli ko nyumana aisha kuma fo chugola anaka compagnon نوك منا بيرة كالفو ماي بيدون كالفو ماي بيبولنا فلو كالفو على ودفوك كبار يعني كون ويه ينابه ما نيفا وإن يقولوا نوك منا فنا تسمع لقولهم إبوك أكمل لم يكوي وكما كلين دي نوانا فلان كم غدو بي مغولا ناك منا أتكيك أكما بي محمد كباكويا نجين ونا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام ويشهد الله هو أتجيب على الشريعة على ما فنجا في قلبه من بعد سكونه أبا على الشريعة فنجا من بعد سكونه وهو كسر أكما كلا من فلناك أكما يكبكويا ناي على ركع شري ألد الخصام kele weledo mamun nga juya barka ka boka nyeshi aslama yama o mo godi do ala jugu yere wodi do ala kan bekshi kan betama ko ni de mo be ko ni mo de best la be ala kabi kirat lila mo façon dokndi no munafiqu na mana rebe kabakuya
abu kuma kaire wasa dina na tukumina ka ala kya kalimaniya shiri kuka sura wa huwa aladdu al-khisam ala kala yom la kala ma rere du ba minaka juya ka buka nyeshi aslama ka nyeshi ala ka dina ma o mo la kala ma rere du wala to don ba do saw nuzul do fo min kibaru yina al-akhnas bin shariq wa shurayku li shaklu bala ni ko shariku imangaru ni ko shurayku yere ala abeka ka aplan bebe shaklu talo ko ba ale te qur'ane ko arabu to godu abeka ka ko shurayku ko shariq abeka ka para ko al-akhnas o che to koy akhnasu alin na kirafi sallallahu alaihi wasallam kana ka islamaya kibaru fu alakri nga sababu nuzul qorote ko ni ko kerengere me ka be akhnasu made akora e kwa kuma folo jigina mami nga kewali no fe o akhnasu o ni mami vana akhnasu yara ito islamaya la ka akhnasu ya wale yake bana akhnasu ka min jigina akhnasu la obe erla awa bana ko ceyin nana miye annana kana fu alkire sallallahu alaihi wasallam ko nen nana islamela man nana de nen nana ndari lan dugurila ala yere ya don ka fo ala yere yo shere mi mene duskuna e muhammadu kanum bedena ne darila wa ala yo shere ka fo ne cientiye ngani maina ado nya da made kuma nata ko cenyini fomige ta munafiqudu amatubi annambe ala kira negeni ni mai sallallahu alaihi wa alihi wasallam ado qur'an walifo wa idha laqul ladina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un ko ayi nin fɔ min ye ayi kɔnu a taatɔ a ka togodala ye yɔrɔnin bɛɛ a tɛmɛna silamɛ dɔw ka sɛnɛkɛforo ɲɛnen na olu ka sɛnɛfɛn ɲɛnen a ye yan filɛ ka yan filɛ a ma maa a ye tasuma bila o la ka d'a kan silamɛw juguya min b'a dusukun na hali u bolofɛn n'a y'a sɔrɔ a b'a tiɲɛ y'a dɔn o mɔgɔw bɛ yen o mɔgɔw bɛ yen dɛ n'a bilali i kɔntoro la hali n'a y'i bolofɛn sɔrɔ a b'a tiɲɛ. ale kɔni b'a fɛ dɔrɔn ka tɔɔrɔ se silamɛw ma silamɛ tɛ maa min nana nin kuma fɔ alakira yɔrɔ sallallahu alaihi wa sallam o tigi de segitɔ a sera silamɛ dɔw ka sɛnɛkɛfɛnw ma a ye tasuma mana ka bila o la a sera silamɛw ka bagan dɔw ma dɔw ko faliw de tun don a donn'u cɛ la a bɛ muru kɛ k'u sɔgɔ cogo a b'u sɔgɔ ten fo ka caman fa o la ko aya in jiginna ale de ka kibaruya la ko mɔgɔ bɛ mɔgɔw la a bɛna kana kale k'a siɲɛ e ye a ka kuma bɛ kabakoya a bɛ ala yɛrɛ k'a dusukunnata seere ye ko nka kɛlɛgɛlɛntigi don ka ɲɛsin ala ma ka ɲɛsin ala ka diinɛ ma وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ko ka sɔrɔ a mɔgɔ masina n'a y'i kɔ don sa'a fil ard k'a bɛ taama dugukolo kɔ kan liyufsida fiha ta tiɲɛni kɛ dugukolo kɔ kan komi akhnasu y'a kɛ cogo min na wa yuhlika al-hartha wan-nasl ni ka taa sɛnɛfɛnw tiɲɛ ani ka naslu n'o ye nimafɛnw kulu halaki a bɛ taa ka taa sɛnɛfɛnw tiɲɛ ka niw halaki maa min y'a kale k'a siɲɛ e ye sisan ko ale ye silamɛ ye ko a bɛ ala fɛ a bɛ alakira fɛ a ko a dɔw ka kuma b'i kabakoya nka i tɛ min dɔn o la n'u bɔra e yɔrɔ yan kaba dɔw segitɔ bɛ taa olu bɛ taama dugukolo kɔ ka tiɲɛni de la u bɛ silamɛw bolofɛnw tiɲɛ u b'o ka baganw niw kasa aya denfajala siri bɛ akhnasu kunna nka maa maa mana akhnasu ka wale ɲɔgɔn kɛ maa maa b'i kale k'i siɲɛ k'i bɛ silamɛya fɛ k'i ye silamɛ ye ka sɔrɔ i cɛsiri bɛ fil fasad fil ard i bɛ tiɲɛni de kɛ dugukolo kɔ kan i bɛ kolankolonw de kɛ k'o masiri ka taa
min bina akhna su sura lahara o bi sura de wa aya in gambe abedima ma mana juguta fuka ta si alqiyama sangasi o be damaka o be ni akhna su ka kan aya ina daka dun ba ko ti kom min ni be ken aya furuba koroy ko nga ayati kurun ka kerengere ajigina maminga qaduyala ajigina maminga kula ka aya kurun ka be o maka fo ko ma wara sita ko non ayi al ibra bi umum al lafz la bi khusus al sabab ko minani be ken kuma yere umumu de kuma lokoleya ni qur'ani aya jigina sabun zulu fo ku yejme wala sai ka kuma korofam abi jidi kuma korofam yalla ka sai nin kuy ndeke bana nin aya jigina ale de la korate ko ayat ya ba le kelembulu de a jigina ale ka wale mina mama mana ye o wale ke bawla fuka tasi alqiyama sanga silima ere be aya ingono kuma jigina ma folo mina o ba kono chukumna والله لا يحب الفساد والله هو على لا يحب الفساد كو على تشينفه على تشينفه الله تعالى تشينكلفه نافر على تشينفه تشين تايركو مود بتشينكه بنا على تشينفه قريدي على تشينكلوفه على تشينفه دو كلو كوكا بنا ني ما ميغرا تشينكلاي على توتكيفه ولا تفسدوا في الارض بعد اصلاحها كو اكنا تشينكه دو كلو كوكا دو كلو نيني كوفي o kore ala ka kiri nale kofe ni dugukolo bi nyeni oye akana ala ka kiri bla ka dugukolo ko kana chen ni ayre ka ni dunala barawi ala kele ko ka dugukolo ko kana dla naka shere bana ala te cheni fi وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم كوا أمغمسنا كنا فراي كاري سرع علي أخذته العزة بالإثم كي يرى لبايا بنا على يرى بنيا نجرمي جرمو من أبي جرمو بارا من أو بنا كسوبي سنا فرا كوا كسرع علي أبي غنفلي أبي يرى بنيا يا دو ما دو تناي كافو كسرع علي وتأتى ماشين ماي ما من أفرا كسر على يبير أبويا وماما وتأتى ماشين ماي حتى الأنبياء والرسل هل على كرام من نفسه جين بي دافي بي صلى الله عليه وآله وسلم على يا تاتو ما كافو كسر علي يا أيها النبي اتق الله إيه النبي ما سر علي pada ماشي مامبو على نيسرانيا يا مركاما na fori israala nye kan yere bunya kumama fem fladu la yasuri bala israel jomna ni yamar la ni fen be mina ka qur'an kana o qur'an ki ka sabati aka awa ni yamar la ni fen itemina o qur'an ki yamar la nakeli enote ngo ayre ba afoka nyeshi ayre ma anzili o silika fa alama ihdina as-siratal mustaqim ala unkanda qabla siratlika yo kuma qur'an opmana fo ba bi ninga yali e kanda ndewa amba jiya ka fo ibe kanda ka ba islame ga koni ye maya abemina abke ga fo ala mbla ka korode ala nzabati aka ndume aka kana mashi mambo oma ka adama de yamaru ni ala nyesranye akoro fla dola kele mate bunyoba imai baka ikasabataka wali taka ikakaka ko ngana fara munafiku abayre bunya aba kuma imba toro akuma bi do toro o do fana tay mamba fuye do tay luka jetela e kan ala insra ko kuma fone ha e beneni ala insra ce hal na ci na ce na ki gasra ala ne fa sam'u ta'a aki gasra ala de ma fi gasra ala ne aki gasra min ye kan gasra onyo na ne ka eka jate doroniya yo fo ba sura anye bala etisra la nyende awa ni mi vanata koro yo ada ba ko re oyino che nga ki kolo shala ko nga pano parce que ala ba ga ni tigi de la bushi kana tiga yo mo la parce que do fana ali so do fana ba etisra la
كتشرا لي إفرا بيشكا فاموتي كوا كامبكي تشرا لي أني يوم جاك ما فوتشكوي إنغا أنغون نانغولوشي ikara tayi ni mo faso na mamina fora kwa kasra la nya bayire bunya ukmama kanatu uhakilla kayila kanatu ikayi o mirakon angam farati فحسبه جهنم ولبئس المهاد فحسبه كوتي وسلا جهنم ويجان ميد ما من من كان جوينا كوتي كا كولا باي تسمعيد كو جهنم بوتي وسا ni sira ala nye ne o do fare ka yere bunyaka sira ala nye no ma edla ni wajuli ka midla fa hasbuhu jahannam mana jahannam bati bi wasa wala bi'sal mihad ko fenze yoro la cheju fenze yoro cheju yara o de jahannam al mihad o de bi yoro min labe kama bismillah ko mana bismillah yoro cheju fenze cheju o jahannam ala kan kishab ko mana fenze yoro la cheju bismillah yoro la cheju ma bi yoro min labe kama bismillah la ko o yoro cheju yara jahannam tasmad ni ma min tora ni chugo ina ni dumena ninga ebina laba yoro mina o tigi laba yoro tasmadi ko tasmadu ye bismillah yoro cheju fenze yoro chejugudu ara bala kan islam be kishab ara kan shikandanga tasmana sura sura ala ka do anuche kalo ala ka ti majra ana ya rabbi ala ka ti majra ana batu farfunna kena ya rabbi ala ko di amma ala ka ambalo islamiyaka ala ka fatu limaniyaka nga jamana ala ka baski fitna bunun ba kono ala ko duwa here ko munun ba kono ala ko lujidi ala ka sanji here maddi amma ka balo here man noya ayi ka dunshi kalfa ana shini kenani lafiya ani labangu ma ya rabbi ala ko di amma shini kenani lafiya ani labangu ma ya rabbi ala ko di amma اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الرجاء إلا من عندك ولا تخيب فيك رجاءنا اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا عزيز يا غفار رب زدنا علما نافعا وألحقنا بالصالحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.